ja sabula an baara la an cɛ la Ablaye namu an baara fana na se ka fɔ k'i ni tile namu sabula tile bɔra Ablaye ayi ko wasi ye tiɲɛ mais Sonkoro wasi ko o wasi tɛ dɔn o tiɲɛ kuma dɔ maa b'i seko kɛ baara ko dɔw ɲɛnabɔli la nka i bi dɛsɛ ni dɛsɛra ko la kuma dɔ namu maaw t'a dɔn i ye cɛsiri min ni wulikajɔ min ni sɛgɛn min kɛ namu o de kama fɔ ko sanji jukɔrɔ wɔsi tɛ dɔn namu i tɛ se i dɛsɛlen ko la maaw t'i ka sɛgɛn dɔn a bɛ fɔ o de kama Allahu Akbar o ye sanji jukɔrɔ wɔsi de a bɛ n'a fɔ sa i cɛsiri ko la nka a yɛrɛ ko in yɛrɛ barika ka bon e fanga ma e b'i seko dan na ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ i m'a ye wa o de kama a fɔ ko karisa ta in kɛra sanji jukɔrɔ wɔsi sabula a ti dɔn ko a ka sɛgɛn kɛra min ye ko n'i y'a mɛn ko ti ko sa ko ni san nana na ko ni Sonkoni bi sa na ko na k'i ka na ko sɔn ko ni san nana o ye tiɲɛ ko ni sɔnni ko ni bɔr'i ma o ye tiɲɛ ko ti ko sa ni ko ti ko sa o ko ti na ko sɛni ye ko n'i bi na ko sɛnɛ kɔnɔ ni san nana o ko ni a banna Ablaye Ala ka latigɛ de ko fɔ ko mana kɛ cogo o cogo namu an bɛ se ka kow labɛn k'a fɔ ko a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan nka kuma dɔ Ala ka latigɛ nana ko boloda cogo minnu bɛ adamadenya cogo la olu bɛ falen o bɛ falen Ala ka latigɛ bolilen de don Ablaye tubarikala an b'a kuncɛ ni mun ye ko ni ko bi fali sokɛ boli ko a bɛ dɛsɛ o ye tiɲɛ min b'aw dilan min kama min ka baara tɛ min ye Ablaye n'i k'i b'o bila o la a bɛ kɛ baara ye e bɛ se mobili dilan na e bɛ se o la ayi n'e bilar'o la k'e ka mobili dilan so a fɔ n b'a tila o tɛ kɛ baara ye bolo ayi a bɛ kɛ baara ye wala nka n'i sigira micro kunna i ka kuma dun e m'a walawala i bɛ se o la k'a fɛsɛfɛsɛ yɛrɛ e bɛ se o de la nka i tɛ se mobili dilan na namu fali fana tɛ fɛn bolita ye o ni so ka baara so sen ka di boli la ale bɛ ɲɔgɔn dan bolo kɛ ni k'i bɛna fali bila o la dun a bɛ gɛlɛya dɛ fali ka baara tɛ o Ablaye min ka baara tɛ min ye an kana a fɔ k'an b'o jagoya bila o la n'o tɛ sugu bɛ kuncɛ maloya la ayiwa kuma dɔw bɛ bamananw bɔ o kɔrɔ de ko so filɛ kɛnɛ filɛ o kɔrɔ de bamanankan na ko so filɛ kɛnɛ filɛ o kɔrɔ i kan ka baara min kɛ mɔgɔ foyi t'i n'i ka kɛta cɛ a bɛɛ de ma sa k'i ka baara kɛ awɔ nin ye ko so filɛ kɛnɛ filɛ o kɔrɔ i ka baara kɛ mɔgɔ si t'i ni a cɛ foyi t'i n'a cɛ mɔgɔ t'i n'a cɛ i b'a baara kɛ dɔrɔn i ka baara kɛ dɔrɔn donc i ka bɔ kuma caman la baara kɛ i baara kɛ dɔrɔn ayiwa bisimila i y'a faamu o de ye so filɛ kɛnɛ filɛ parce que n'i ye so bɛ boli kɛnɛ de kan siga t'o la kɛnɛ filɛ so filɛ a tɔgɔ jumɛn ye sisan a ka daminɛ a ka boli dɔrɔn siga t'o la o de bamananw b'a fɔ so filɛ kɛnɛ filɛ ni bɛ se mun na k'o kɛ o kɔrɔ i bɛ se min na o kɛ faamuna a tubarikala o faamuna o de bamananw ko walayi kun gɛlɛnnen don ko a ma se kɛlɛfugulan bɔ dɔrɔn n'i ye fugulan bɔ a bɛ dɔn i bɛ se mun na Ablaye o de ye so filɛ kɛnɛ filɛ o de don faamuna ni e ko k'i bɛ se i bɛ se n'i bilara la k'a kɛ n'i bɛ se a kɛ ayiwa a banna a tɛna dɔn wa cɛkɔrɔba de y'o fɔ ne ko mun na ko Asimi ni Sogɛl ko so filɛ kɛnɛ filɛ n ko jumɛn ko n ko ni taara ne fana b'a fɔ André sini ko sisan Sogɛl filɛ Asimi filɛ ko donc o de ye so filɛ kɛnɛ filɛ mɔgɔ t'u n'a cɛ bilen Ablaye a b'a ko de fɔ wa jamana dir'u ma jamana dira Asimi ma fɔlɔ a ko k'a bɛ na diɲɛ gangan n'a cɛ a ma ɲɛ ni sen na sababu nana ni kow ye mɔgɔ si ma don ani cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ in cɛ sariya yɛrɛ ye a yamaruya k'a k'a kɛ o tɛ Asimi yɛrɛ filɛ nin ye sa baara filɛ nin ye o tɛ yan a fɔra ko Sogɛl ninnu fana tun bɛ mankan na an kan ka sen don a la a kan ka kɛ tan a kan ka kɛ tan a kan ka lakile filiw b'a la ko t'a la ka dilan ka ɲɛ u ye mankan caman ci mankan caman cira sisan ni Asimi fana nana sisan k'a fɔ bon kurun filɛ nin ye a bɛɛ aw yɛrɛ fana bolo aw bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ Ablaye maa tɛ Sogɛl ninnu fana cɛkɔrɔba de fɔ na ko an ka sisan fana kɛra so filɛ kɛnɛ filɛ maa tɛ Sogɛl ninnu yɛrɛ fana n'a cɛ bilen maa tɛ Asimi yɛrɛ fana n'a cɛ bilen an bɛna dɔn sisan o bɛ se min na Ablaye cɛkɔrɔba kuma na dɛ awɔ an bɛna dɔn sisan o bɛ se min na parce que u tun bɛ kuma caman fɔ ka sɔrɔ u t'a la sisan olu yɛrɛ de b'a la n ko cɛkɔrɔba kuma na jɛ a cɛkɔrɔba ye kuma bɛɛ de fɔ k'a ban k'a da kuru dakuruɲan kelen na k'a f'i ye
Choguel ninnu ni kalan de don sisan k'a f'u ye bon an sigilen don k'olu de lajɛ sisan faamu n'u bɛ se min na u k'o jira an k'o ye tubarikala an ka sigi k'o la kɔnɔ o tɛ wa an bɛ sigi k'u lajɛ nka kuma dɔnna dɔ ye taamasiyɛn dɔ fɔ o don na a kuma ye ne kun minɛ ko Asimi nana mobili min na o don na CSB la a ye maa caman hakili sama Toyota Hilux décapotable min y'o ye a nana tuta in de kɔnɔ ne y'a ye Ablaye a ka gɛlɛ ka nin ɲɔgɔnna ye Mali kɔnɔ hali ministre kana nin na ou bien de ayiwa ministre tɛ hali directeur kana o la a ka gɛlɛ ko directeur national ko a bɛ tuta duuru kabini de kɔnɔ Ablaye a ka gɛlɛ V8 nka Asimi ka cortège kɔnɔ V8 t'a kɔnɔ a yɛrɛ bɛ ka boli pick-up duuru kabini de kɔnɔ Ablaye a tigi ko ne ma ko nin ye fɛn dɔ de ye k'a yira maaw na k'a fɔ ko ne yɛrɛ ye misali fɔlɔ ye yɛlɛma la o ye min fɔ n'o sera ka kɛ Ablaye taalen ɲɛfɛ an tɛna ye siga t'o la en tout cas taamasiyɛn ɲuman fana don k'a yira maaw la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen an yɛrɛ minnu fana ye ɲɛmɔgɔ ye anw ye fɛn dɔw bila mais zana fana kelen bɛ dɔ bɛ dɛ n b'o fɔ ye bi dɛ ko ni garan donna so la ko fɔli b'a dan dɛ o ye tiɲɛ bamanankan don ko ni garan donna so la o ye tiɲɛ ko fɔli b'a dan o ye tiɲɛ ayiwa ni garan donna so la o ye balinanko ye Ablaye ayiwa ala ka ni man d'a ma ala kana balinanko ye u senkɔrɔ amin ya rabbi ala k'u kisi balinanko amin ya rabbi sabula ninnu dɛsɛlen o y'an dɛsɛlen ye siga t'o la o man ɲi jamana yɛrɛ ma o tuma an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ko an ka jɛ ka dugawu d'u ye amin min bɛ se min kɛ amin o k'o kɛ walasa ko in ka ɲa amin ya rabbi nka an kana kɛ garan ye amin ya rabbi o tɛ o don bisimila ayiwa bi ye alamisa ye siga t'o la juin kalo ye tile 10 sɔrɔ san 2021 fasiribaw kɔni ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ naamu an bɛna lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye ka se ka o kumaba dɔw ɲɛfɔ maaw ye Ablaye n'a ye gafe mun ta tɔgɔ ye fɔ ma tɛ ni ye jɔn ja belebeleba la nin ye Choguel Kokala Mayiga ja belebeleba ye a fɔlen don ko Asimi ni Choguel o ko fɛɛrɛ dɔ b'u bolo walasa taabolo kɔrɔlen minnu tun bɛ minnu kun man ɲi ani dɛsɛ kelen tun don k'u dabila o ko fɛɛrɛ dɔ b'u bolo walasa an ka bɔ o siraw kan ni ka sira ɲuman ta Ablaye ayiwa o bɔlen kɔ sa ko cɛmancɛ fanga lakilenni hukumu kɔnɔ ko u y'a jira k'a fɔ ko fanga kura n'o ye gouvernement ye ko ale makɔnɔlen don tile 3 kɔnɔ ayiwa ko u yɛrɛ ka baara taabolo kura n'o ye feuille de route ye o ko ale fana makɔnɔlen don o tɛ se kalo 2 jate ma ko dɔgɔkun 6 jate ayiwa l'indépendant kɛnyɛrɛ ale ye mun fɔ bi sɔgɔmada na colonel Asimi Goita ko a ye layidu di CEDEAO ka sɔrɔnadonba ma k'a fɔ ko a bɛ nin seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa jɛ ka baara min bɛ ani Faransi cɛ ni a tunguru dɔ donnen don a la fɔlɔ walasa a bɛ se ka segin ka bila nɔ la cogo min na k'a bɛ nin seko kɛ o siratigɛ kan Ablaye dan o ka dan fila bɛɛ la o bɔlen kɔ sa min bɛ tali kɛ Nations Unies ɲɛmɔgɔba n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kiliyan tɔnba ye ko ale ka dantigɛli sɛbɛn hukumu kɔnɔ na min bɛ to ka kɛ kalo 3 o kalo 3 a jira k'a fɔ ko Mali finitigi 51 olu kɔni fara Bamanciw ka bingani wale 25 de senfɛ o ko casque bleu o 4 fara Bamanciw ka bingani wale 14 senfɛ Mali kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale ye a jira kunun ko CEDEAO ka sɔrɔnadonba la k'a fɔ ko gouvernement kura o ko an mɛnnenba kɔni ye karidon ye a bɛna fɔ maaw ye wa ko min yɛrɛ fana bɛ taa ko ka baara tɛmɛsiraw la o ko dɔgɔkun 6 jate kɔnɔna k'o bɛna ɲɛfɔ maaw ye Ablaye dan barikalla n'a y'o bila kɛrɛfɛ le challenger ale ye mun sɛbɛn Dr Choguel Kokala Mayiga ko a ye layidu di k'a fɔ ko a bɛna u bɛna sira kɔrɔw bila taabolo bɛɛ la taabolo bɛɛ la ayiwa on va faire la rupture dans tous les domaines. Bismillah. K'u bɛna sira kɔrɔw bila taabolo bɛɛ la walasa jamanadenw jigi bɛ min ka Mali ko la o bɛ se ka sira bɛ se ka minɛ cogo min na k'u bɛna o baaraw daminɛ Ablaye dan dugu bɛ wele ko Makanjana a bɛ Sibi commune rurale la o ko ale dugutigi kura kɛra Fali Kamara ye Ablaye dan Fali Kamara ale tɔgɔ ni ye laada tɔgɔ ye mais o tɛ tɔgɔ gansan ye dɛ
Fali Camara o la to na ko mi wona to na ko fana mi wona blay aw e mo yele aywa ko ma do be mo ko docteur Ali ni belaje ba wele ko agali wele Ali hakilla di coup d'état munu fa d'Afrique wala munu ka canga jamane ko sisa o fere munu ni dabale munu kanga tike wasa o ka dabla aywa Ali kam ka hakilla ko sira ka blay ka dabla nyima ko tle ada ko fe coup d'état fula wala tala ko de est-ce que tol l'indicateur du renouveau alen dag nya cléon ale ko dibi ajira ka foko bara tablo kura da kura kelena ayo ko ne nyafo aywa ko ne jatna ke shogal ko kala maiga eleni Assimi Goita nam luka kundina ni madoka kundina ken de kelenye aywa chamanja faka kunje de kula nam ko nyembla jide ni anje nyom be ko kalo tan chiki mi fora ko fenkana faroka nam fo ci wala kalata ka ke février kalo klimka ane wolofla na tay nam ko shogal ko wala maiga ni Assimi yo ledu di nam abi kete onka mais nazara ko à l'impossibilité ni ko do fana bi jamana en kono ya est-ce que tola munun ta fe akaba chamanja fanga kunche wati la awo koni ko ba fe doka faraka parce que kan na bala aywa mais au lieu de jamana fe aywa ko colonel Assimi Goita ni shugel ko kala maiga koni keme ka sala mina ko ni do ko hakila tikini o de mango garang ni garama do ko se usen on fana ko te ko la ko kishi garama amin ya rabbi ote aw mimi talike shugel ko kala maiga nam ko ay jigi kuma chama fana fo fanga kura ko la seda ko kala sorno do mbaye ko abke fanga kon yemi na ke misala nyumani ablandan ala ko ke aw bole ko sa ko balo ko siratkela smart 2020 ko lu ko ne jatemina do ke ayira ka foko dimaya bawolon flambe no minu ni ulu mako be balo nyumana ablandan na mu mage ko buva aw mani mimi talike chamanja fanga hukumu konnana le fana segne do ka foko fanga kuram makono ne do dunia na tawla Franci keleli hakilo balaka tia ko sebe sisa farafina kono ba chama balaka foko farafina o majini Franci ka barawi ko ukoni keme sababu ni Franci fana balaka wuli ka jo wasamba to abisika oku tasman non dasa chumina ko abe okuchu la watim ne ko sisa ansongo moko deme machiki olu mun balaka barake moko deme chakeda do kono okulu kono mina na katunni wi bamanchu fe ablandan ka ma deme yerbitunu donc kun clé solebdo ala jira ka foko conseil supérieur de la diaspora maleni kono ko Shérif Ousmane ngafo Mohamed Shérif Haidara ko gelia babe asingro no watla tonya mo ga kula to mo ke flaya ko kuma ci ala no folo ayu ko puti ton chamambe no minu me kuluna Assimi Goita ka fa takene ka ko lu kon ya jira ka foko ulabe no ka ademe wasami ba to chamanje fa me siga ke kusawati lenye chugumina nam ayira ka fo malobe no ale kuran bla demsen do la me wule ko chemugo ka jira ka fuka shweni ke ko kurambla la ni gele ka sirika kurambla la ka nima toro la ilaha illallah o ko sege sege ko ne kera ko mami ni walenke ko ne bien waran so mo tege da ka blay ko ka le fana bla kurana ke kala je nakadi awlo rakele banyango tanyo wona awlo ngejume la lettre du peuple la lettre non ko do be ken ni o ke fuka kila kala je nakadi ni masra jain la lettre du peuple oui tu jonama wajira ka foko politico stratégie ko Ahmed Sow ko ale makono nendo URD kono ani akaton RTD ko be siga folo ka tale no nyefe kusubere ayu ko ton flame songa faranyanga dunia na tawla kelembe kelendum ajira ka foko yiningani semena Habib Silala ka foko muna ti abaskili mbate gabo sisa ko kabno kera kone ko dimina kusube ko ya okuma ya toro kusube omani ablanda no bole ko senu ngale sere torolma ayo ne fon ma kundonde ngale bi jabdi nyini
ni ɲiningana a jaabi dɔrɔn ne lɔn ko ɲininkali kɔni bɛ jaabi de ɲini a ma se kelen la ne fɛ kuma caman t'o ye o ayiwa ko senu aviation kalanso min bɛ yen nɔ faso ka kalanso o k'u taara bar dɔ jɔ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko dumuni feere yɔrɔ de don k'a sɔrɔ bar de don abila nana ko k'a kɛ bɛ ka maaw kalandenw degun kosɛbɛ yɔrɔ in na ye kalanden mun bɛ taa sanfɛ ni hakili de ɲɔgɔn fɛ o tɛ bɛn dɛ surtout baare fana kalanso kɛrɛfɛ abila ne de fɔ n ko tɛ bɛn dɛ a ko ka jateminɛ a ko ka ca ko Asimi Goita ye layidu caman ta camancɛ fanga bɛ se ka segin ka bila minɛ kɔnɔ cogo na ni baara ka kɛ ka ɲɛ ka kuncɛ a waati la olu fana nɛ don kumaba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ abila nana ayiwa ni ye sɔngɔn tɛnɛ kunnafoni teliw ye tilegan fɛ an bɛna lasa ka nɛ don kuma dɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa maaw ka faamuyali sɔrɔ ko la ayiwa bamanan dɛ abila nana i bɛ Bagadaji dɔn bon t'a dɔn kosɛbɛ mais n kɔni m'a dɔn Bamakɔ sigida dɔ don Bamakɔ sigida don Bamakɔ sigida don sigida fɔlɔ dɔ don sisan kɔni i sera kuma ma a bɛ Bamakɔ sigida 3 n dɔlen don fɔlɔ a b'u cɛ la Bagadaji Ɲarela ani Bozo la nin de ye Bamakɔ tuloma 3 ye Bamakɔ yɛrɛ sigira nin kin 3 de kan tɔw de nana fara ninnu kan et puis nin kin 3 fana ni ne ko tuloma Bamakɔ tuloma don o ma kɛ gansan dɛ non seulement parce que tɔgɔ mun b'o la o bɛ tɔgɔ 3 la mun bɛ Bamakɔ mɔgɔ mun b'u la u jɔyɔrɔ Bamakɔ fana ka bon Ɲarela o ye Bamakɔ to tigabaw ye ka sigida ye Ɲare de bɛ ɲɛmaya la Bamakɔ ka ɲɛmaya a bulu du bolo depuis lawale fo bi bon ko sigibaw ka ɲɛmɔgɔ kɔni o tɛ wa Turela olu de nana ni silamɛya ye k'a dɔ yan ka moriya se ka misiri fɔlɔ jɔ yan olu de bɛ Bagadaji silamɛya donn'olu de fɛ yan misiriba de bolo ka bolo kan voilà non misiriba t'u bolo kan sisan olu ka misiri bɛ fɛn de la a fɔ cogo di sugu kɔrɔ la kɔrɔmakaw kun bɛ misiri mun la olu de y'u ta ye misiriba o ye kɔ wɛrɛ ye sisan d'accord o tɛ wa Bozo la o ye Bozo ka kin ye parce que Bamakɔ tun bɛ bada la Bozo tun bɛ yan hali bi n'i taara hôtel de l'amitié kɔfɛla la hali bi n bɛ kuma min ye waati min na Bozo kin bɛ yen a ma wuli ni ji dɔnna ji yɛrɛ bɛ don o kan sisan Bozo kin bɛ yen u ka buguda bɛ Bozo a bɛ bada la sisan hali bi kɛrɛn na n'i taara Sɛlɛkɛni na dɔrɔn ka ɲɛsin APK ma dɔrɔn u ka Bozo kin bɛ yen o Bozo kin bɛ yen hali bi n'a gɛlɛyara fana ni mɔgɔ binna pont na ni gendarme ye u bɛ taa Bozo de wele Bozo de bɛ ɲɛma ka dɔ ji la ka ɲini ka d'u ma hali bi o lada bɛ yen maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye sisan an bɛ taa waati la Turela u Bagadaji mais hali bi ko dɔ bɛ Turela la Bagadaji hali bi n'i taara i b'a sɔrɔ bakɔrɔnin dɔ sirilen don kasoda la n'a sara dɔ ta ka bila la o kɔni a ma da makɔrɔbɔ dɛ maintenant n b'a fɛ ka mun fɔ ye Turela nana cogo di Ture yɛrɛ nana cogo di ka na yan Ture u b'a fɔ ta waati la u Turela olu ka maa fɔlɔ mun nana ye ale tɔgɔ ye Sidi Mohamed Touré u b'a fɔ Tali Mahamad Tali Mahamad bɔ Touat dans le sud de l'Algérie ale nana ya Bamakɔ ka na sigi yan don min na san min na ale n'a balimakɛ mun tɔgɔ Ibrahim Kali de nana ɲɔgɔn fɛ a furumuso mun tɔgɔ ye Mulati a denmuso Fatumata n'a ka jɔnkɛ Baraka ni a terikɛ mɔgɔ caman mun nana fɛ Hamma Abba Laji olu de nana ɲɔgɔn fɛ ka na sigi u bɛna se Bamakɔ waati min na o y'a sɔrɔ Jamusaja Ɲare ni Bamba Sanogo de sigilen don Bamakɔ Jamusaja Ɲare ni Bamba Sanogo olu donna yan donc olu de ye silamɛya dɔ ye yan olu de ye misiri fɔlɔ jɔ yan ka bamananw yɛlɛma k'u tuubu k'i kɛ silamɛ ye Bamba Sanogo Jamusaja Ɲare Tali Mahamad u 3 sigilen don ko Bamba bɛna segi don min na mɔgɔw yɛrɛ ko Bamakɔ i m'a ye a tɔgɔ ko fɛn 3 de don ko Bama
ko mun bama bala do ba fo non ko bamba sanogo de ma fol musigra ya jamusa ya nyara na soro tali muhammad na dafa sabala ko weleli ke bamba ma ko aka segi so parce que mo bala ale ta to ko ale ko tali muhammad ma mbi yoro kalfila iba projet ningana tali muhammad go non ne bi ta ka segi parce que ne bi nani kogo e ka bo koronve mbi jon sankata fere Algérie ne ka ta ka segi lan te ka segi jamusa ja nyare be ya iba kalfala donc jamusa ja nyare mara kalfala nyare la o chogola comme bi ta kana bama mata amasegi duguni de bamba tale ko Bamako de Bamako lokote donc ko mu bama bala donc mo foro nyongo ko bamba tara amasegi Bambako o de kara Bamako donc ko mu bama bala o de Bamako bo halisi sa amba nyenyi jume de afla le jume de kinya oya anda tanyaro refi aywa kuyininga to nana chugomina ka fo wasa moga wo filila maga bo filila akoni maga chugo hono lu bakalama o mede aywa si sango ne ko mi fengelen do Bamako da ali nyare ta do ko ni bodo ko ju adda Bamako da ali nyare to do si so ko ni kelen ko ni bodo adda ngonu to do do nga ba do atona na chugomina o ko ni bodo o ka yini ngam o kan bo filila version fula la jume de kinye voilà fula la jume de voilà Bamako ine do wa ko do Bama be mingono o le ro jume ne do aywa na flamindo wa nini na shite mindo ka fanye u ka fanye wene odo ba fo Traoré jite kambe